tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah Lumière TV sanfɛ min bɛ se ka to aw bi kunnafoni bamanan ka kuma don ko ma kunnafoni ko ɲuman i bi fa ka sɔrɔ i ma fɛn bili da an ka taa o laban ye boli malidenw u kun bɛ ka waati min kɔnɔ e ko a waati a ma kɛ wa kunu n'o de ye an ka jamana marabaw olu ka n'a fɔ ciden sabula ne ta lajɛ gouvernement ye ciden de jamanadenw tɔgɔ la jamana marabaw olu ka gouvernement président o ɲɛma n'o de ye général Abdoulaye Mayiga ale kun bɛ an ka sente maaw ɲɛkɔrɔ ka daminɛ juma fo kana bila kunu tɛnɛna ni y'a ko ta k'a lajɛ wulikajɔ ni baaraw bɛɛ kun bɛ ka kɛ walasa jamana bi baara minnu bolo da ka daminɛ san 2025 ka taa bila san 2024 i n'a fɔ san kelen jate o baaraw o kɔni kun bɛ ka jira sente maaw la maa minnu kun bɛ ka minnu bɛ nɔndu bɛ ka an ka députés nɔra bila sabula démocratie sira fɛ ni ye premier ministre ye i kan ka baara min kɛ san kɔnɔ i kan ka taa jira députés ɲɛkɔrɔ donc n'u sɔnna ma o bi tɛgɛrɛ fɛ comme k'u bolokɔrɔta i ye ka voter i ye n'u ma sɔn a ma o b'a jira la ko k'a man ɲi k'i ka taa nin fala la ka nin fala la ka nin fala la donc an bɛ se k'a fɔ ko Abdoulaye n'o ye général Abdoulaye Mayiga ale kɔni sente maaw minnu bɛ ka an ka députés nɔrɔ bila olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ko in kɔni ka a ɲɛna sabula n'i y'a ta k'a lajɛ kunu fo sufala la 20h 21h waatiw i kɔni b'a ye k'a fɔ ko maa 120 ani 8 jate fo ka taa n'a bɛ se k'a fɔ ko maa 30 hakɛ olu kɔni ye u tɛgɛ kɔrɔta a ye ka voter a ka ni wulikajɔ ni baara minnu b'a bolo kɔni maa minnu bɛ wele ko minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko contre n'o ye minnu ma sɔn o kɔni k'o ye maa fu ye ko maa si tɛ yen min ko k'ale ma jɛn n'a ka nin wulikajɔ ni baara in ye maa minnu bɛ yen fana sa k'olu ko an m'a fɔ an t'a la an m'a fɔ k'an b'a la n'a bɛ fɔ a ma ko abstention olu kɔni fana ye maa fu ye n'i y'a ta k'a lajɛ maa kun bɛ yen nɔ sente tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen tɔgɔ kɔrɔta Abdoulaye Mayiga n'o ye général Abdoulaye Mayiga ale ka nin wulikajɔ ni baara in ye n'i y'a ko kɔni ta k'a lajɛ waati min ni malidenw caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala premier ministre ka nin balan in mun kun b'a kɔnɔ yala o na malidenw nafa wa a tɛn'u nafa sente maaw kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛ malidenw nafa fo k'a fɔ k'u nafa o de la maa minnu bɛ yen sa k'u bɛ k'an ka députés nɔrɔ bila kɔni olu ye tɛgɛrɛ caman fɔ gouvernement ɲɛma a n'a ka gouvernement maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan n'an bɔra yen halisa an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔ an bɛ taa a bɛ fɔ fɛn min ma ko hajj n'o ye san 2025 o hajj kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ a maa fɔlɔw kɔni olu sera Madinikaw fɛ yan nɔ n'i y'a ko ta k'a lajɛ wulikajɔ ni baaraw kɔni min bɛ ka kɛ ni maa ninnu fɛ o de ye maa 13 o de kan ka taa u yɛrɛ sɔrɔ maga wa a fɔlɔw kɔni convoi fɔlɔw kɔni u yɛrɛ sɔrɔ magakaw fɛ yen nɔ déjà n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ min bɛ se ka to tɔn ninnu kɔni bi yen sɔrɔ sabula weekend tɛmɛnen n'o ye sibiri tɛmɛnen kɔni ni maa ninnu kɔni ye u kun da magakaw ka wa u sera yen nɔ Alahu taala a ka o hiji k'a minɛ k'a kɛ hɛrɛ la malidenw minnu taara u ka segin ka na an sɔrɔ yan ka sɔrɔ Mali lafiya ni bɛn o kɔni bɛ an fɛ yan o k'a sɔrɔ an bɛ dɔn da kelen bɔ da kelen kan bɛ k'o ɲini min bɛ se ka to fasoba Maliba o bɛ se ka kɛ jamana min ni a nafa o bɛ bonya ni a sɛgɛn n'a tɔɔrɔ n'a kɔlɔlɔ ye n'an bɔra yen halisa an bɛ taa an ka jamana in kɔnɔ waati min ni maanifinw bɛ k'a ye ko feti n'o ye tabasiki kɔni n'o ye seliba ye k'o bɛ ka a sɛnsɛn ka gɛrɛ kosɛbɛ waati kelen n'i y'a ta k'a lajɛ mankan kɔni cili daminɛ baganw ka priko la précisément sagaw ni waati mana se dɔrɔn i b'a ye bɛɛ bɛ kule sagaw wari ka ca sagaw kɔni tɛ se ka san ɲina kɔni ta ka gɛlɛn nin ko ninnu kɔni a baaraw daminɛna ka ban sabula n'i y'a ta k'a lajɛ an ni feti cɛ kɔni ye tile 10 ni damadɔ dɔrɔn de ye sisan o de la ni waati in na mankan kɔni bi dugu kɔnɔ fan bɛɛ fɛ ŋunuŋunukanw bɛ ka fɔ fan bɛɛ fɛ
ko ɲina saga ta kɔni da kɔni ko ka galen kosɛbɛ wa mɔgɔw ni fɛnw bɛ ka jateminɛ sagaw bɛ se ka sɔrɔ danɔgɔ la cogo min na k'a di malidenw ma walasa minnu bɛ yen nɔ ko u bi silamɛya bato an ka Mali in kɔnɔ yan u ka se k'u ka bato kɛ bato cogo ɲuman na wa ala bato o kɔni bi na sa wulikajɔ ni baaraw bɛ ka kɛ o min bɛ se ka to ni ala bato in n'a fɔ ma ko lahiya faga in kɔni ko o bɛ se ka kɛ a kɛ cogo ɲuman na mais an bɛ min fɔ dɔrɔn ka ala bato kɔni juru ta sugu dɔ bɛ n'o ye juru galiya sugu dɔ bɛ o tali kɔni t'a la maa minnu bɛ ko ba ala minɛ ka taa juru ta fo san wɛrɛ sunkalo saliba bɛ se ka sɔrɔ juru kɔrɔ in ma sara n'a kɔni ta jagaya kɔni don maa kan sabula a fɔra ko an minnu ye ala ma se ba kan ye ko an ta kan kun y'o faga depuis waati min na ale kun bɛ diɲɛ na o tuma na sa o kɔlɔlɔ kɔni n'o juru ta jugu kɔni t'o kun don maa fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ halisa an ka jamana in kɔnɔ an bɛ taa précisément a bɛ fɔ fɛn min ma ko examen dɔw ye fɛn d'année examen ye o kɔni bɛ ka kɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko CAP n'i y'a CAP ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko a bɛ fɔ min ma ko certificat d'aptitude professionnelle n'u b'a wele ko CAP n'o o de ye fɛn min bɛ kɛ san 2 kalan kɔfɛ defu kɔfɛ o baaraw kɔni o bi sen na n'i y'a ta k'a lajɛ maa ba 16 hakɛ kɔni de kun ye candidat ye nin ko in na wa a baaraw nun donna wulikajɔ bɛ ka kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ généralement san o san ni examen de bɛ kɛ examen fɔlɔ tɔ ninnu ɲɛ nin bɔra yen dɔrɔn defuw bɛ tugu a la ka BT tugu a la ka bagiw tugu a la o n'a ɲɔgɔnna caman wa n'i y'a ko ta k'a lajɛ ni maa ba 13 in kɔni ba 17 in kɔni ba 16 plutôt olu kɔni u ye baaraw kɔni kɛ a kɛcogo la sabula n'i ye nin examen ta k'a lajɛ a bɛ taa fo tile 3 fo ka taa bila une semaine jate la donc wulikajɔ ni baaraw kɔni bi sen na an bɛ se ka to a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ wa jamana marabaaw bɛ ka fɛɛrɛw bɛ sigi sen bɛ se ka to nanbara kun kana ya Allah Kulubalakaw ni Mayigalakaw do olu bɛ to ka u den ka fɛnw do dugumala fɛ ou bien ka do dɔw yɛrɛ bɛ ala minɛ ka do hali u daw kɔnɔ n'o ye jinɛw ye wulikajɔ ni baara bɛ kɛ bɛ se ka to olu kana se ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ examen ninnu na an na bɔra yen halisa an bɛ to an ka Mali kɔnɔ n'o ye fasoba Maliba ye seli bɛ ka gɛrɛ a bɛ ka se o fana kɔfɛ Malidenw fana bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala waatiw bi cogoya min na e ko ɲina fɛti bɛna ja wa sabula waati ka gɛlɛn kosɛbɛ ɲina saga ko misi ko samara ko fini ko denmisɛnninw ka ko nin bɛɛ b'a la fɛn d'examen fana salen no san juru bɛ an parents d'élèves minnu na sa an fana bɛ ka an kunkolo ci kɔgɔ kun walasa ka se ka mɔgɔw ka juru sara n'o ye ekɔliso juru ye ekɔlitigiw yɛrɛ fana bɛ k'u ɲini k'u kunkolo ci kɔgɔ kun u bɛ ka ɲini ka ekɔlimɛtiriw ka juru sara ni bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa fara seli kan nin waati ninnu na o de kama ɲinata in kɔni a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ dɛ ou an bɛ se k'a fɔ ko a kɔni kɛra basi ye wa a n'a dasilen don sabula maanifin kɔni gɛlɛyaba b'u da la n'an bɔra yen n'an b'a hakili jigin k'a fɔ ko groupe lumière fana bɛ k'a ka anniversaire labɛn n'Ala sɔnna ma le 31 de ce mois an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maison la presse la salle belebeleba kɔnɔ ka taa kuma fɛn ka fɛn min n'an b'a wele ko sɔrɔ ka ɲɛsin kunnafoni di yɔrɔw ma o fana kɔfɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛ an labɛn kɛ n'Ala sɔnna ma seli waatiw yɛrɛ la balontan na belebeleba bɛna daminɛ n'o ye groupe lumière ka anniversaire balontan o bɛna kɛ par la culture la fo ka taa a fara le 12 n'Ala sɔnna ma su belebele min sigilen don n'a fɔra ma ko la nuit de lumière an bɛna taa an kɔni k'an yuguba n'Ala sɔnna ma café des arts kɔnɔna na Ala k'o don jira na ka sɔrɔ bana t'an na basi t'an na an ka se ka baara ninnu kɛ a kɛcogo ɲuman na ni ne kuma an fɛ k'a ɲɛfɔ ɲɛna bi kunnafoni na a y'a kan bɛn n'Ala sɔnna ma kɛnɛ wɛrɛ kan wa salam. Nyado o me kɛra fatɔ ya ka kɛ fatɔ ye cogo di a kɛ i kele joli min bɛ bili nyado mun ka journaliste de corriger kabini san o mu journaliste ko e t'a kalama Lumière TV mɔgɔ kɛlen n'u ka balontan dɔ organiser Mali comédien tɔgɔ la ni journaliste a bɛ daminɛ le 7 juin ka taa bila fɔ le 12 juillet la wa le 12 juillet o t'a bannen koyi o 12 juillet kelen dɛ o bɛ taa bɛn u ka anniversaire don yɛrɛ ma u kɛlen n'u kɛ ɲɛnajɛ belebele café des arts kɔnɔna na yes ka wele bila Mali artistes bɛɛ lajɛlen ma invité surprise yɛrɛ o baden bɛna kɛ kɛnɛ kan yan nɔ a tɛ kɛ basi ko mun na bɛ dɛsɛ sisan journaliste kɔni ni ne ye journaliste kelen corriger ka taa yan fɛ i b'a corriger i ja sigi sa e yɛrɛ de ka teli i ka ko ma i b'a corriger ka taa yan fɛ k'a kɛ tan k'a kɛ bii. Salamu alaikum balima cɛna muso anw ye filaw ye an ka kuma man ca Lumière TV a wulila a deliko la
san san bi to ka anniversaire kɛ nka ɲinan ta wallahi an fila an bɛna ballon tan de wallahi an bɛna ballon tan kɔni bɛ daminɛ le 7 juin fo ka taa bila le 12 juillet la o kɔnɔna na mɔgɔ caman ba de bɛ jouer animateur ni journaliste fo ka taa fara comédien kan fo ka taa fara baara wɛrɛ kɛbagaw kan mɔgɔ i b'a dɔn k'i bɛ fɛ ka jouer ni ballon tan in na na i tɔgɔ sɛbɛn bani o kɔfɛ ɲɛnajɛ belebeleba a bɛ kɛ palais de la culture la a y'aw sugulen to an ka page la a bɛ n'a ye o a caman ba de bɛ nale Lumière TV jama jigidenw don dɛ a na wele. balimakɛw n balimamuso électrominɛ de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. hatɛ fune dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma ala k'aw balo minnu m'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya